An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban
o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ btp de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ edm mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfiri dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye mamadu ye takisibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye edmsa ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrikiw fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ edmsa ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel apdp u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔmɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don apdp gilet la ka apdp bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don apdp agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna apdp b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka apdp badge d'u ma ani apdp ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ apdp bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. baw ye min ye premier ministre ale bɛ laginɛkaw fɛ yen sɔrɔko kuma arayiko kuma baganw olu doni jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ
min ye hakili jagabɔw ka taa se sɔrasiko ma o baaraw olu bɛ senna laginɛkaw fɛ kunungo min ye jamanakuntigi ye laginɛ jamanakuntigi ale ye mali premier ministre fana bisimila ni ala sɔnna ma mun bɔra babu in kɔnɔna na an na olu da aw tulo kan kidalikaw fɛ yen sɔrasi minnu bɛ yen walima kɛlɛkɛla kɔrɔ minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka marifaw bila pewu olu ka baara n'o ye DDR ye o kunfɔlɔw kɛra yaasa ka se ka min ye baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o bɛ nin baara in na sa Kidali ni Tɔnbukutu marabolo la olu kɔni taara sa ka se ka taga hakilila yira kɛ wolomasiri taba olu ka ɲɛmaaw la biennale ale labɛn b'a 12 fili la ni ala sɔnna ma baara kunfɔlɔ bɛ daminɛ nin kalo tile 14 ni sugu sigilen n'o ye foire ye bafula bɛ denmisɛnnin minnu tun bɛ yen n'olu kun ka maa 6 tora ji la a tɔ 30 olu sera ka kalansiraw sɔrɔ nin waati in kɔnɔna na bafulabekaw fɛ yen malo ale sɔngɔ jiginnen don kosɛbɛ burɛmukaw fɛ yen mun nana ni o ye an na o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ni ala sɔnna ma an na taa palais de la culture kɔnɔ Falaye ko mali funu tɔgɔla don o tako 6nan sigira kɛnɛ kan ayiwa Falaye Aminata Dramane Traoré Modibo Sidibe Umu Sali Sek Mahmou Dafe a n'a tɔw ninnu si tɛ an ka fini laadala fini donba ɲɛnamaw ye a donba ɲɛnamaw sɔsɔli tɛ min na n'a tɛ wuli o ye donsow de ye a jateminɛ kɛ olu fini wɛrɛ b'olu bolo n'a tɛ de minnu filɛ nin ye a la fɛn fɛn filɛ nin ye a la nin ye a cayara cogo o cogo u ye fini donni daminɛ cogo o cogo a tɛ san 20 bɔ nka donsow bisimilayi olu ta in b'u kan na donc k'u hakili to o yɔrɔ fana na n'an ko an ka finiw a kana fɔ mali finiw an ka finiw parce que finiw ka ca kojugu Falaye donsow kɔni ta ye kɔɔri yɛrɛ sɔsɔli tɛ min na fiyewu o kɔni ye olu ta in ye nka a tɔ in industriellement b'a la dɛ nka n'ala sɔnna ma an na s'a kɛnɛ kan minisiri 2 tun bɛ ani premier ministre kɔrɔ kelen n'o ye Modibo Sidibe baara kɛra cogo min na kunungo palais de la culture kɔnɔna na baara in daminɛ la an n'an da don la nin y'an don k'an ye sɔgɔmada in na Falaye. Falaye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn jani sugandili la mali kɔnɔ mali kɔ kan k'aw ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'aw to aw sigiyɔrɔw la an b'aw fo don o don danaya kurakurali la jani ale kan fan bɛɛ lajɛlen fɛ fulaw ka lagare n'o ye kalana yaku sangare k'an b'a fo ya sɔgɔmada in na Falaye maa y'i yɛrɛ de Falaye n da bɛ n kɔnɔ o ni maa ti kɛlɛ i b'a fɛ ka walawala a y'a minɛ a y'a fɔ o ye cɛ nka a y'a minɛ a b'a kɔnɔ fana aw bagara ma dɛ wa foyi ma ni cɛnin ye a ye cɛnin bugɔli to ten sa ten bɛ fɛn min ɲɛnabɔ o y'o ye n'o tɛ ten Falaye n'i ye ten faralen fɛn fɛn kan a tɛ se ka ko ɲɛnabɔ bi ye décembre kalo tile 10 ye diɲɛ naani maaw y'o ta k'o kɛ jo sariya tɔgɔla don ye kabini san 1948 diɲɛ naani tɔnba ale ko sa ko jo sariyaw ka lafasa fan bɛɛ lajɛlen fɛ fasoba jamana in kɔnɔ an y'an wuli k'an jɔ kabini san 1993 san Falaye ka na ni fɛɛrɛ ni dabalu ye n'a fɔra o ma ko EID k'o sigi sa o san maa minnu bɛ yen n'olu ni fanga fɔlen don ɲɔgɔn kɔ u taa ɲɔgɔn sɔrɔ ntɛnɛn kan Falaye ka kumaw ɲɛfɔ min ye laɲiniw bɛ kɛ minisiriw yɛrɛ ɲɛŋɔɲɛ min bɛ se ka ɲɛnabɔ u k'o fɔ ka se k'o fɔ dugudenw ye laada a na timɛ bi sabula min ye laada min don a wuli man di hali n'o y'a sɔrɔ premier ministre ti yan labɛnw na kɛ maa bɛ sɔrɔ sa min na se ka baara in kɛ Falaye décembre kalo tile 10 ale hukumu fana kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko Falaye siya man fusa siya ye maa man fusa maa ye taabolo man fusa taabolo ye diinɛ ko politiki ko sɔrɔ ko min ye seko ni dɔnko ko o bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni maaw ka hakɛw dafali ye k'a sɔrɔ maa ma bɔ maa la o don o de ye bi ye Falaye maa b'i to nɛrɛ la ka kansiri bɔ zira la o b'a to an bɛna jigin jamanaba in kɔnɔ yan nin waati in na sa Falaye
mali kɔnɔ ne t'a dɔn min ma kɛ dungo juga ni yuruguyurugu kɛlɛliko la koyi u y'a da tulu la k'a da jaba la kabini démocratie donna fala ye o nana ni nin kuma in ye maa minnu b'a ɲɛdɔn minnu y'a kalan kɛ minnu ye fɛɛrɛw sigi olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ tilara ka na kɛ ka jɛkulu caman sigi ko ka dungo juga ni yuruguyurugu kɛlɛ fala ye an b'an yɛrɛ ɲininka bi saw nin jɛkuluba ninnu olu bɛ ka dungo juga ni yuruguyurugu kɛlɛ wa walima u dɛsɛra de n'o tɛ a jɛkulu ka ca dɛ fɛn fɛn ye duuru ɲuman ye a t'o bɔ n'i y'a ta sɛntifu o bɛ yen fala ye jamana yɛrɛ fana ta bɛ yen jamana ka kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fana bɛ yen n'o o sigilen don sen kan o fana bɛ yen fala ye ka verificateur far'o kan ka oclé far'o kan enrichissement ko an t'a dɔn jumɛn ka nafolo kana i kana nafolo fala a cayara dɛ nka a bana ta fɛn min bɛ ka ɲɔ ɲɛ an ka jamana kɔnɔ fala ye o ye zonya ye o ye suyɛni ye o ye bingali ye o ye ka faso nafolo ka ngalamuti jamanaden bɛɛ lajɛlen ye k'olu bɛɛ lajɛlen bolo bɔ a la nin waati laban in na fala ye kibaruya dɔ bɔra ka bin an ka sɛgɛsɛgɛli danna yɔrɔ min maaw n'o faamuya kuma kɔnɔna na ko min ye paramufu ye paramufu fala ye ale ye baarakɛ yɔrɔ ye min bi Afrique du Sud kaw fɛ yen min ye sɔrɔdasi minɛnw ye a b'o de feere a nana ye k'a fɔ ko Mali ale jamana kɔnɔna na sa musaka dɔ de dira ko ka sanni kɛ wolomasiri tabaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuru bɛ se ka sɔrɔ cogo min sefa wari miliyari 30 fala ye o de taara ka di sugubulo in na Mali jamana fɛ ko k'a sanni kɛ paramufu maaw fɛ o de la sa ko in yɛrɛ tɔgɔ dara o la n'i ye ko in ye fala ye a bɛ tali kɛ min na wolomasiri tabaw ka minɛnw min ye bolonɔ bilara sɛbɛn min na sa ka kɛ ni san 2000 ale ni 15 san ye o y'a sɔrɔ Sɛbɛnnikɔrɔ Burama ale de bɛ fanga la fala ye a ko Gwankojugu Burama yɛrɛ ye telefɔni ta ka paramufu maaw ɲininka koyi ne ko a ko bɛ cogo di fala ye min fɔra a ye o ye cɛkɔrɔba jigi tigɛ kosɛbɛ sabula minɛnw san sɔngɔw feere sɔngɔw laɲini minnu kun kɛra sa ani sɔngɔ min fɔra a la fala ye u cɛ ka ja i ko jɛgɛjalan ni baji dɔw ma da u tɛgɛ nɔɔni ma dɛ u ye faso nafolo ngulaki k'u sigi n'u ɲɛ ye min ye musaka mun donna ko in na sefa wari miliyari 30 sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw ko a kuma tɛ se ka lakali sabula jɔyɔrɔba tun bɛ maa minnu bolo olu de ye faso nafolo in ta k'a dun ngulaki k'i sigi blindé en carton min ye pankuru minnu sanna n'u tɛ se ka b'u nɔ na avion coulé au sol mun tɛ se ka taa yɔrɔ si nin kuma in bɛɛ fɔra jamana in kɔnɔ yan fala ye jamana maaba minnu tun bɛ Burama ka fanga kɔnɔna na kuma in bɛ tali kɛ olu de la ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma premier ministre kɔrɔ o bɛ kuma in kɔnɔna na fala ye n'i ye baara in yɛrɛ ye k'a ta k'a lajɛ maa jumɛn ye maaw sɔmina janya k'a fɔ ko dungo juga ni yuruguyurugu taara ka se nin nafolo in ma fala ye o ye verificateur ye ale de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli min taara wolo k'a ye k'a fɔ musaka min yɛrɛ dira a ma don a da fɛ o ti kojugu ye dɛ nka n'u ko min ye tana dɔrɔmɛ 5 fala ye i bɛ taa sɔrɔ o ye dɔrɔmɛ ye an ye nin san 5 o bɛ taa sɔrɔ o ye dɔrɔmɛ ye o nana bayɛlɛma ka min ye sanni feere sɛbɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen ngalamuti k'u yɛlɛma wa min ye sɔngɔ minnu fana fɔlen don feerebaa fɛ ani sɔngɔ min sɛbɛnnen don sɛbɛnw na Mali kɔnɔ yan olu cɛ ka ja i ko jɛgɛjalan ni baji verificateur ye sɛbɛn ban k'a ban pewu k'a bila ye tayi nka ka kɛ ni waati n'a cogoya ye fala ye maa ma se ka wele ka ɲininka jɔyɔrɔba bɛ maa minnu bolo faso yɛrɛ kun dulomanbaw min ye a nɔgɔnin fɛ kiiri tigilamaw sɛbɛn ma di olu ma se ka baara kɛ sabula nin ko in na fala ye maa caman bɛ yen olu ye duuru don fiɲɛ na nka ni tile fila laban in na ka kɛ ni sɛgɛsɛgɛli ye kunnafonidi jɛkulu caman bolo u ko ni ala sɔnna a ma fala ye ko nin desanburu kalo in tile 22 kiiri kan ka siri min ye kiiri sigi cogo ye a kan ka kɛ cogo min na ani kiiri yɛrɛ kan ka dabolo cogo min na maaw y'o ɲini san k'o ɲini dugu o ma ye kiiri dɔgɔdara jɔnni fɛ jɔnni y'a kuma fɔ fala ye n'o ma se ka bɔ o ko la kunnafoni kɔni bɛ kunnafonidilaw yɛrɛ dama bolo a bɛ munumunu salo la fala ye n'i ye sisi ye sanfɛ tasuma bɛ duguma han ko in a nkalontan tɛ dɛ a bɛ maa minnu kun kan olu yɛrɛ kɛn bɛ k'a di masonamɔgɔ caman bɛ nin ko in na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye paramufu ko in ye fala ye i hakili tɛ maa minnu na olu tɔgɔ b'a ko in na koyi min ye n yɛrɛ terikɛ n'o ye premier ministre kɔrɔ Bubu Sise fala ye ale tɔgɔ fɔlen don ko in na mandat d'arrêt o dalen don ale kan k'ale ɲini
min ye minan ninnu sara sa san 2015 Bubu Sise ko k'ale nɔ foyi t'a la fala ye dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen ale ma o ta nin ko in na wa ale tɔgɔ foyi tɛ nin ko in na Bubu Sise premier ministre kɛ fala ye san 2019 ka taa bila san 2020 na wa a y'a yira fana k'a fɔ ko nin waati in na ko minnu bɛ yen n'o bɛ ka fɔ fɛn minnu bɛ ka ɲini ale sen t'a la bi a sen t'a la wa a tɛ nin ko in kalama minisiri kɔrɔ ni jɔyɔrɔbatigi kɔrɔ minnu fana b'a la fala ye min ye cɛman Ibɛri ye ale ye Wolomasiri Tabako ka minisiriya kɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri a y'o kɛ Mamadu Igor Jara o tɔgɔ fɔlen no sɛbɛn in na fala ye ale ye an ka jamana sɔrɔ minisiriya kɛ min ye Fili Sisogo ye n'a bɛ Buwarelakaw ka sigi la ale yɛrɛ min bɛ kaso la ka ban ale tɔgɔ bɛ kuma in na tuguni fala ye Sorasi ɲɛma disiba caman olu fana tɔgɔ fɔlen no ko in na ka taa se BMS ale directeur kɔrɔ ma n'o ye Babaliba ye ale fana tɔgɔ bɛ ko in na fala ye Sumɛlu Bube o kun tɔgɔ b'a la nka i yɛrɛ b'a dɔn Ala ka hinɛ a la fala ye kiiritigɛlaw an ye sɛbɛn kɛ k'a ci u ma nka an y'a mɛn ko kiiri in ye nin kalo in tile 22 ye fo an sigiyɔrɔ in an ma jaabi kunnafoni gabe minnu fana y'a bɔ an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw an y'u fana ɲininka fala ye u ko k'u y'a mɛn de komi anw yɛrɛ fana y'a mɛn cogo min nka ko in a jɔrɔ n'a ye min ye o ye k'a fɔ chambre d'accusation olu ye lama kɛ ko in na han o lama de senfɛ a kɛra maaw ɲɛna Sorasi ɲɛma minnu b'a la n'olu dɔw welela k'olu lamɛn maaw y'o kɛ ko in a kiiri dɔgɔdali ye nka kiiriso maa minnu bɛ nin ko in kunna fala ye an kɔni kabini ntɛnɛn an ye ci bila u ma u m'an jaabi nka waleya in a kɔni tiɲɛ don sabula min ye baara kɛra a kan Cour suprême ale kɔnɔna na générali caman bɛ yen ale ni Sorasi ɲɛma caman bɛ yen olu tɔgɔ bɛ ko in na olu dɔw welela ka lamɛn dɔw yɛrɛ bɛ kaso la ka ban min ye jamanakuntigi ka pankuruko ani Sorasi minanko dɔw minɛna o la olu bɛ kaso la ka ban fala ye dɔwɛrɛw bɛ yen olu fana bɛ kaso la sira wɛrɛ fana fɛ min ni nin yɛrɛ fana tɛ kelen ye sugubulon in sigira cogo min wari dunna cogo min min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ŋanamu na cogo min ko o na ɲɛɲini ka ɲɛdɔn kiiri tigilamaw olu ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ni Ala sɔnna a ma bɛn m'a kɛ min ka fala ye an n'o fɔ nka kabi sisan min ye maa 17 o de nɔ minɛnen no ko in na han dɔw bɛ olu bɛ Bamako dɔw tɛ Bamako o bɛ k'a to bi ko yalama maa minnu bɛ yan olu kiiri bɛna kɛ n'olu dɔrɔn ye wa minnu bɛ kɔ kan olu ka ko bɛna kɛ cogo di o ɲininkali fana bɛ yen an dun y'a ye k'a fɔ kɔsa in na kiiri minnu tɛmɛna fala ye maa minnu kun tɛ a kɛr'u kɔ dɛ wa u ɲangina donc maa 17 min bɛ yen n'olu nɔ minɛnen no nin ko in na ni sigana b'a la k'a fɔ k'u ye musaka in dun olu bɛɛ lajɛlen lasa fala ye a fanba tɛ jamana kɔnɔ yan dɔw ko ko waati fana bɛ cogo min na bi Mali yɛrɛ bɛ baara min na n'o ye Wolomasiri Tabako ka baara ye ka kɛ ni san ban cogo fana ye ko yalama ko gouvernement bɛna ci yɛrɛ don nin kuma fana na tuguni wa o ɲininkalikɛla dɔw ka ɲininkali ye fala ye nka kiiri ale tɛ nin si jate a tɛ sanfiɲɛ lajɛ a tɛ kabalanga lajɛ a tɛ taabolo lajɛ a tɛ nɛnɛ lajɛ a tɛ dibi lajɛ ni kiiri tigiw y'u ka baara kɛ k'a ban fala ye wa olu de fana b'a fɔ ɲɛna fana k'a fɔ k'olu ka waati y'u yɛrɛ ka waati ye an bɛ dugawu kɛ jaabi ka da an ma ka kɛ ni nin laɲini ninnu ye laɲini min bɛ yen bi n'o bɛ sen na ka kɛ ni nin waleya in ale ye an bɛ t'e fan fɛ. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ anw ka carré o hukumu kɔnɔna na carré ninnu bɛ sira ta don ko don
Bamako, Sekou San, Moti, Kuchala, ka taa se Sikaso ma Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Falaye an bɛ taa Lagine. Mali premier ministre n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye, ale sera Ginekaw fɛ kunungo sɔgɔmada joona fɛ, ani maa min bɛ ɲɔgɔn a kunbɛnna maa min fɛ sa o ye Laginekaw ka premier ministre ye n'o ye Amadu Uriba ye. U ka pankurutigi kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Ahmed Sékou Touré la, u ye premier ministre u y'a kunbɛn Falaye min ye Sadio Kamara, ale bɛ taama ye na premier ministre nɔfɛ. Aluseni Sanu ale ni Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la ka taa fara Yubaba kan, olu ye ministre 4 ye min faralen don premier ministre kan ka taa nin taama in na Laginekaw olu fɛ yen. Premier ministre kunbɛli kɔfɛ sa ani a jɛɲɔgɔnw n'o ye a yɛrɛ premier ministre ɲɔgɔn bɛ Laginekaw fɛ yen, u ye kuma da jira ɲɔgɔn na min ye palais aéroport ale kɔnɔna na Falaye, yani u ka taa dugu kɔnɔna na ka taa baaraw kɛ Laginekaw ka premier ministre ye ale dagayɔrɔ la min ye baabu ninnu bɛɛ lajɛlen tali kɛ mun na kosɛbɛ, o ye sirabako ye Falaye min ye minɛnw tali ka bɔ Laginekaw fɛ ka na anw fɛ yan, nɛgɛsira ka se ka o sigi sen kan, bagankow an ka dancɛw la kuma ye tali kɛ o la ka se ka ɲɛfɔli kɛ yaasa min ye Mali ni Lagine ye a baaraw u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ani laɲini mun bɛ Mali fɛ ka se ka olu dankɛnɛmaya. N'i ye ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ, i b'a ye sa k'a fɔ ko kuma kun fɔlɔ o ye tali kɛ min na, o ye Mali ni Lagine u bɛ se ka fɛɛrɛ sigi sen kan cogo min na sa, kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati laban in na Falaye min ye minɛn minnu bɛ bɔ Laginekaw fɛ yen olu ɲuman bɛ se ka se anw ma yan cogo min na sɔrɔko ta nasira fɛ. O la sa jamana fila in kɔni y'a lajɛ, u tun bɛ ka baara min kɛ kɔrɔlen kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye nɛgɛsirako ye Arayi k'o sigi sen kan Bamako ale ni Konakiri ni ɲɔgɔn cɛ, k'u ka jɛ ko k'o lawuli k'o baaraw sigi sen kan, o bɛ na ni minɛnw tali la nɔgɔya kosɛbɛ ka tɛmɛ min ye mɔbili olu ta ka Falaye. O fana kɛrɛfɛla la fana siraba minnu bɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka taa ni ka segin nɔgɔya, u da donna o la. Baganko ta nasira fɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ sa ko min ye waati laban in na Falaye, Laginekaw olu tun y'u ka da suwa k'a yira sa k'a fɔ ko maa bɛ yen n'o b'u lamini na, anw wo min ye Senegali wo ani Gambiw n'a ɲɔgɔnnaw wo Falaye ka taa se Libéria ma ko an ka baganw kana don u fɛ yen. Datuguli y'a to gɛlɛya sera Mali yɛrɛ bagantigiw ma kosɛbɛ, sabula an ka mɔgɔw ka baganw bɛ taa dumuni kɛ yen. O kuma fana fɔra fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka sigi sen kelen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la, sabula nin san fila laban in na a kuma cayalen don kosɛbɛ. Guinéen kɔni u sinsin min kan o ye Mali ka ba don a ka minɛnmarayɔrɔ min bɛ olu ka port la, hali n'o y'a sɔrɔ u ka kuwaji kɔnɔna man dun, fɛɛrɛ ni dabali ka sɔrɔ minɛn ni minnu bɛ se ka na kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu bɛ se ka se a cogo min na, sirabakaw ka don ba la. Douanelakaw fana olu fana ye fɛɛrɛ sigi sen kan Bamako ale ni Konakiri ni ɲɔgɔn cɛ, minɛnw bɛ tali min taa ni ka segin min kɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛnkan sɔrɔ o la, o taa ni ka segin bɛ se ka kɛ hukumu kɔnɔna na, hukumu b'a to jamana fila douanew olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma, min ye Mali entrepôt ye olu fana ka se ka kɛ ɲɛnama ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Laginekaw kɔni kɛlen don ka kɛnɛ fɛrɛlen n'a ma Falaye, nka n'u y'an ta an gɔnɔ ma, n'an gɔnɔ bila la dɔrɔn an bɛ Guinée bila, an bɛ taa fan wɛrɛ fɛ. Guinéenw u kɔni sigilen don k'an filɛ, kuma min bɛ yen n'o kɔni taa ni ka segira kosɛbɛ o ye baganko in ye. Ni ye Yubaba ale ye ɲɛfɔli kɛ, u yɛrɛ fana ka ministre fana ye ɲɛfɔli kɛ, a yera sa k'a fɔ bɛnkan ka sɔrɔ Mali ale ni Lagine cɛ, o ni jamana tɔw ta tɛ se ka kɛ kelen ye cogo si la Falaye, sabula jamana ninnu fila maa t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Bagan mara o ta nasira fɛ fana hali jɛgɛmɔ u ye fɛɛrɛ fana ɲini o ko fana na yaasa an ka baara bɛ se ka kɛ to. Mali sogo min bɛ bɔ ka taa feere Laginekaw fana o fana ka d'u ye kosɛbɛ, o kuma fana fɔra kɛnɛ in kan ye Falaye, min ye fan dɔ in ye sa Wolomasiri Tabako ka kuma sanfɛla la sa Falaye, o kuma kɔni kɛnɛma kuma ma caya kosɛbɛ. O kɛnɛma kuma o ma caya kosɛbɛ. Ministre fila ninnu tilalen Falaye, u nana ka na kuma kunnafonidilaw fɛ, baara ye tali kɛ mun na a la belebelebaw kɛra mun ye, o ye k'a fɔ sa kunnafonidilaw kɔni ka ɲininkaliw n'o ye journaliste minnu wele ka conférence de presse ale kɛnɛ kan, o ye k'a yir'u la k'a fɔ sa ko ni Ala sɔnna a ma sirabaw olu bɛna dilan Mali ale ni Lagine ni ɲɔgɔn cɛ,
minɛnw taliko la baganw fana ta na sira fɛ fana baganko bɛna na lajɛ wolomasiri tabaw ta na sira fana fɛ hakili jagabaw bɛ senna ka se ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ min ye an ka jamanaw fana sirabaw bɛ se ka dilan cogo ani duwanlakaw nin bɛɛ lajɛlen o kɛra premier ministre filaw ka sɔrɔ ka donbolo falen kɛ ɲɔgɔn ye k'an bɛn da ɲɔgɔn ye min ye Ablaye Mayiga ye Fala ye maliden minnu bɛ Laginɛ an'olu kan ka ɲɔgɔn ye yan'a ka segin ka na kunungo fana a tilalen kɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na Laginɛkaw ka premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la a taara Laginɛ jamanakuntigi fana fɛ yen min ye Asimi tɔgɔla sɛbɛn tun b'a bolo a y'o d'o ma jamana ale tɔgɔ la n'Ala sɔnna a ma premier ministre ka baarakɛlaw n'o y'a ka kunnafonidilaw ye u kan ka kɔmasegin kɛ an ye tile kɔnɔna na baara tɔ minnu kɛra yaasa an ka se k'u kɔnɔ kuma olu sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la DDR ko ta na sira la Kidalikaw olu ka baara o daminɛna n'o ye maa minnu tun bɛ u ye marifa ta u bɛ se ka marifa bila cogo min na Fala ye fɛɛrɛ ni dabali sigikun ye min ye bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kamɛ bɛ se ka na jamana kɔnɔna na cogo min na DDR ale ni DDR kɔrɔlen tɛ kelen ye Zeyinta minisiri so min bɛ bɛn ni kelenya kunna ale ka baarakɛ boloda fila minnu bɛ yen n'olu bilalen don ko in kunna generalba fila a ko bɛ olu bolo min ye Burema Kansayi ye ale ni Fane olu de bilalen don nin ko in kunna Fala ye baara in k'a kan ka kɛ dugudenw duguden ni e ye kɛlɛ kɛ n'i ye kɛlɛkɛla kɔrɔ ye i ye jamana kɔni kanu ka baara kɛ jamana fɛ ka jamana lakana baara kɛ Fala ye i bɛna n'i ka marifa ye u b'a minɛ k'a lajɛ i kan ka taa sira min fɛ n'i b'a fɛ ka sɔrɔ yakubali kɛ walima n'i b'a fɛ ka sɔrɔ ko to sɔrɔsiya yɛrɛ gun kan o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛlen don sen kan jɛkulu in bolo min ye baara in kɛcogo ye sa colonel minnu bilalen don a ko kunna kɛrɛnkɛrɛnna n'o ye Fatumata Tarawele ale ye ɲɛfɔli kɛ Kidalikaw bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ min dilen n'u ma ka se ka baara in kɛ sa o kɛnɛ kan sa u taara ka taa ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye kɛlɛkɛla kɔrɔ minnu bɛ yen n'olu nana n'u ka marifaw ye colonel a ko k'a nisɔndiyara kosɛbɛ sabula a y'a ye k'a fɔ Kidalikaw fɛ yen maa caman labɛnnen don ka marifa da yaasa ka se ka don faso ale ka gun kɔnɔna na u tilalen kɔ o bɛɛ la tuma min u y'u kunda min ye sɔrɔdasiw ka dagayɔrɔ kan DDR ale fana kɛrɛfɛla ye Coyi min ye colonel major Dawuda Sagara ye n'ale ye kɛlɛdagatigi ye Kidali kɔnɔna na Fala ye ale y'u bisimila opération dugukolo ko o baara minnu bɛ sen na wolomasiri tabaw bɛ laban min na jamana lakanani na fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Kidali marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Sagara ye an'u masalala o kan DDR fana Kidali jɔyɔrɔ bɛ na kɛ min y'a la kosɛbɛ an'u ye labɛn minnu kɛ a ye ɲɛfɔli bɛɛ lajɛlen k'u ɲɛna o ko hukumu ale kɔnɔna na Fala ye Burɛmukaw fɛ yen malo farama n'a b'a fɔ o ma ko padi ale sɔngɔ jiginna nin kalo in tile 8 n'i y'a jateminɛ sa Burɛmukaw ko min ye malo farama kilo o tun ye 500 ye nin waati in na o kɛra 150 ye farama ko don dɛ wa maaw y'o san yɔrɔ jumɛn Fala ye Burɛmukaw ka sugu la n'o ye dɔgɔdon ye o dɔgɔdon in kɛnɛ kan sa maa caman de ye sanni kɛ sabula min ye malo yɛrɛ fana ye hali mun fara bɔlen don a la Fala ye n'o kilo tun ye 200 ye o kɛra 100 ye wa Direkaw fana fɛ yen sɔngɔ jiginna dɛ min ye malo kɔni 50 ye ale bɔra 4000 ni 400 na ka n'i yɛrɛ sɔrɔ sa 3000 ani 800 na donc nin waati in na ko maa caman kɔni bɛ ka taa sanni kɛ a sugu olu kɔnɔna na funangɛni minnu tun ka kurun dafirila ni u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bafula bɛ marabolo la novembre kalo salen tile 28 dugu min yɛrɛ bɛ sa n'o o ye Galukumekaw fɛ ye Fala ye Mayina marabolo la ko a denmisɛnninw ntɛnɛn don a tɔ 30 olu sera ka kalan daminɛ tuguni ala ni maa ŋaniya ɲumanw waliyatigi ɲumantigiw denmisɛnninw minnu kɔni bɛ sa 6 o de fatura ko in senfɛ npogotiginin 5 ani cɛmanin 1 u tɔ minnu n'olu sera ka salo ka bɔ ji kɔnɔna bi Fala ye maaw ye dɛmɛ kɛ u ye k'u n'u hakiliw sira ɲɔgɔn na k'u somɔgɔw dɛmɛ yaasa u ka se ka kalan kɛ jatigɛ o kɔfɛ sa yirala sa k'a fɔ fɛɛrɛ kɔni sera ka ɲini yaasa denmisɛnnin ninnu tacogo ɲuman n'u segicogo ɲuman kalanyɔrɔ la o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na diɲɛsegin naani jɛkulu tɔ min bɛ yen n'o bɛ dumuniko ɲɛnabɔ Fala ye ale ye dɛmɛ ta ka don Ngarakaw ma ale ni kɔnɔdimini Segu marabolo kɔnɔna na min ye kaba tɔni 26 Ngara ni kɔnɔdimini o dira olu ma Segukaw fɛ yen baara in kɛra kari tɛmɛnen min ye dugu ɲɛmaaw ye sa u y'a yira sa ko nin kɔni fisara kosɛbɛ maa minnu bɛ yen ni degun bɛ olu ka u n'a don olu ma marabolo fila in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a n'a to sa min ye dumuniko gɛlɛya o bɛ se ka ban cogo min nin waati in na yanni suman bɛɛ lajɛlen ka tigɛ ka jigin olu kɔnɔna sɔrɔ pam maa olu yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye ani maa minnu bɛ yen ni baara in ale dira olu ma yaasa ka se ka musow dɛmɛ u ka bolomayɛlɛma kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigira Kayikaw fɛ yen
sefa wari miliyɔn 160 o taara ka di sa musow yɛrɛ bɛ se cogo min na ka se ka baara kɛ ka dugukolo sɔrɔ yaasa ka se ka u dahirimɛ ɲini min ye nin kalo in tile 8 ye projet in ale kɔni sigira sen kan fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka se ka musow dɛmɛ cogo min na u yɛrɛ ni cɛw bɛɛ lajɛlen ka damakɛnya dugukoloko la muso minnu b'a fɛ ka baara kɛ ka se ka kɔngɔ kɛlɛ yaasa ka se k'u yɛrɛ ta baara in kɔni kɛ kun ye sa ka dɔ fara dugukolo sɔrɔ cogo ka musow bolo u yɛrɛ ka se ka baara kɛ u yɛrɛ ye min ye kɔngɔ k'o kɛlɛ min ye samancɛw ye u bɛ se ka ban cogo min baara in kɔni sigira sen kan sa COFERSA fɛ ale ka dɛmɛ kɔni bɔra Espagnolkaw olu ka coopération internationale yɔrɔ sefa wari miliyɔn 260 o de ye musaka in ye fala ye an bɛ taa Marokukaw fɛ yen Maroc an ka ministre bɛ bɛn ni kelenya kunna ni cɛfɔ ni kan bɛn n'o ye général de corps d'armée Ismaël Waye ale tun bɛ Marokukaw fɛ yen taama na fala ye taama in senfɛ sa maa minnu bɛ yen n'u de degun sɔrɔ farafinna ka kɛ ni bamanjɔlen juguya wale kɛbaaw ka kow ye u y'o baro sigi arabakaw fɛ yen décembre kalo tile 2 n'a tile 3 baara in kɛnɛ ka sa min ye général de corps d'armée Ismaël Waye a kelen kun tɛ yen ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ général de division Ibrahima Fane ani a ka chef de cabinet ani Azara Aidara n'a ka LDK n'o ye lieutenant Umar Jakite ninnu bɛɛ lajɛlen yera jɛrɛ in kɛnɛ kan ka ɲɛfɔli kɛ sa maa minnu bɛ bi ni maaw ye bamanancan wale ta ka ɲɛsin olu ma olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na min ye conférence in kɛnɛ kan diɲɛ seleke naani ka tɔnba ale de y'o sigi n'o ye Nations Unies ye hakili jagabɔ bɛ se ka kɛ bolo bɛ se ka di ɲɔgɔn ma cogo di maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ k'u hakililaw n'u hakililaw di ɲɔgɔn ma k'u sigi ka se ka ko ɲɛf'u ɲɛna u bɛ se ka baara kɛ cogo min na laɲini min ɲinina arabakaw fɛ n'o ye Maroc ye o ye k'a fɔ sa fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ maa maa bɛ yen k'o ye degun sɔrɔ nin ko waati ninnu na diɲɛ jamanaw ka se ka ɲɛ u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna kɔnɔna na u k'a lajɛ sa farafinna ka kɛnɛya tɔnba ale yɛrɛ ka se k'i cɛsiri ka se ka nin baara ninnu kɛ maaw ka a ye a ka nɔbɔ Marokukaw y'u sinsin min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye k'a fɔ sa nin waati in na min ye cɛncɛnfoka jamanaw ye ka taa fara Mali Burkina Niger kan olu kɔni ye laseli kɛ laseli min b'a to maaw k'a dɔn k'a fɔ baara min bɛ sen na u y'a yira sɔnna k'a fɔ sa ko jɛrɛ min filɛ nin ye ni a kɛra nin kɛnɛ ni sen ta kɛra Marokaw fɛ yen fala ye a siɲɛ sabanan ko bɛna taa kɛ Bagdadikaw fɛ yen san 2026 san o la sa welewelema kɔni dalen don sa maaw bɛ se cogo min na ka dɛmɛw di dɛmɛ min b'a to sa bamanjɔlen juguya wale kɛlɛli o bɛ se ka kɛ Ismaël Waye ko in senfɛ an ka denmisɛnnin minnu bɛ kalan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Marokukaw fɛ yen n'olu bɛ Maroc sɔrɔdasiw ka pankuru kalanyɔrɔ la a taara olu lajɛ kalo in tile 3 n'a tile 4 min ye jaw fana ye olu fana bɛ kɛnɛ kan k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ismaël Waye a seginna ka na araba yaasa maliden minnu bɛ yen a n'olu fana ka ɲɔgɔn ye baara in a ka kunnafoni so maaw olu de kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen bila ka na ka kɛ ni a ka tagali an bɛ te fan fɛ an bɛna seko ani dɔnko kɛnɛ kan. Beka wuli k'i jɔ Seko ni dɔnko Mali b'a kɛra anw ta ɲinan kɛra an ma sanɲɛ. Badlabugu Palais de la Culture n'ale tɔgɔ dalen don Amadu Ampate Bala kununko lansara seli tɛmɛnen kɔfɛ jɛrɛ min bɛ kɛ san o san yaasa ka se ka Mali finiw sankɔrɔta o tako 6nan baaraw daminɛli baara kɛra ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye seko ni dɔnko minisiri n'o ye Mamu Dafe kɛnɛ ka ye min ye Umu Salisɛki ye ale min ye baara ni baaradege minisiri ale tun bɛ yen denbaya o jala dilen don ale ma ale ni premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibe olu de ye ɲinanta denfaw ye fɛɛrɛ sigira sen kan sa min ye dɔngɔnɔw ka fini fulaw ka fini min bɛ n'o fɔ ma ko arkila ko k'o kɛ fini ye fini min n'o bɛna sigi sen kan kosɛbɛ jɛrɛ in a kɔni kɛra sababu ye fulaw ka donfiniw fulaw ka taabolo fulaw ka tabiyaw olu bɛɛ lajɛlen ka na ɲɛfɔli kɛ o la tabitalipula ko ɲɛmaabaw olu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka se ka min ye an bɛnbaw ye fɛn minnu to an bolo k'olu sankɔrɔmata olu ye kɛnɛ in ye min ye seko ni dɔnko fana ŋanaba ye n'o ye Fatumata
Kulubali nama wele ko FC ale kɔni sugandira ka kɛ maa ye sa Mali fini donba ɲuman san 2025 kɔnɔna na ka sababuya kɛ min ye an ka laadala finiw ye ale bɛ olu matarafa k'olu don kosɛbɛ o jɔnjɔn dira ale ma Fala ye min ye ɲinanta in ye sa a bɛna na to senna nin kalo in tile 9 ka taa bila tile 14 na min ye jɛrɛw bɛ kɛnɛ kan ye tobiliw bɛ yen finiw bɛ yen fini feerelaw bɛ yen Mamu Dafe ye kɛnɛ in sigibaaw fo u ka baara kɛcogo ɲuman u ka miirina ɲuman na ka se ka nin sigi sen kan an ka finiw ka se ka olu sankɔrɔma ta a y'o foli kɛ u ye tumutukaw fɛ labɛn bɛ senna 12 fili Fala ye yaasa ka dunanw olu bisimilali baara kɛ min ye biennale ye tile 8 o de bɛ an n'a cɛ bi Fala ye baara kan ka daminɛ décembre kalo tile 18 ka taa kuncɛ min ye décembre kalo tile 28 o la sa maa kun fɔlɔw minnu ye région ye n'olu senkan ka ye an ka marabolo minnu senkan ka ye na Fala ye olu kan ka taali daminɛ bi tumutukaw olu fɛ yen tumutukaw yɛrɛ bɛ labɛn n'a ye dugu fan 14 bɛɛ lajɛlen bɛ k'i labɛn Fala ye kin kelen région kelen anw kɔni ye bɛlafaranjikaw ye Fala ye ani Jingare Berkaw olu quartier 2 ani Sanfil ni minnu bɛn n'olu ma tumutu olu na anw na ɲɔgɔn ye bon n t'a dɔn o kɛlen don ka taa Kayide bila yɔrɔ min sa u ka taa ni Siyana ninnu ka kin ka taa dɔw bila Siyana ninnu ka kin na ka dɔw bila Sangore fana na bon tumutu yɛrɛ bilama an b'a fɔ alhamdulilayi Fala ye donc dunanw nɔnɔ sɔnna ma a kun fɔlɔw olu bɛ don tumutu bi ani sini min ye baara tɔ ye sa o bɛ to senna fo ka taa se premier ministre ye ale n'a ka délégation taali ma nin kalo in tile 18 sɔgɔma wula fɛ min ye biennale ye ale dayɛlɛli bɛ kɛ u ka stade ba in kɔnɔna na n'o ye stade municipal ye Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen ale biennale ko hukumu kɔnɔna na hali bi Fala ye min ye seko ni dɔnko ani diɲɛ seleke naani maafalenba olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ tumutu kɔnɔna na a fɔ masa ko forum mondial de civilisation o baara hukumu kɔnɔna na maaba caman min ye ka bɔ diɲɛ fan 14 fɛ olu de bɛna ye kɛnɛ in kan ale barosigi in fana bɛna kɛ tumutukaw fɛ yen nin kalo in tile 19 a n'a tile 20 tile 2 baara in hakili jagabɔ don bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn fɛɛrɛ minnu bɛ maaw la ka se k'u ka tabiyaw n'u ka taabolo k'olu sigi sen kan k'o ɲɛfɔ maaw ye ka se ka hakili jagabɔ kɛ min ye miirina minnu bɛ maaw la an'u ka dɔnko ka se k'o fɔ maaw ye maa wɛrɛ minnu bɛna kɛnɛ kan olu ka se ka a tɔnɔ bɔ baara in sa an ka ɲininikɛlaw bɛna y'a kɛnɛ kan politikimaaw bɛna y'a kɛnɛ kan seko ni dɔnko min ye ngarabaw ye ka taa fara kunnafonidila belebelebaw kan ka bɔ diɲɛ fan 14 ni farafinna olu bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ko in ale kɛnɛ kan Fala ye farikolo ɲɛnajɛ n'o ye coupe du monde ye san 2026 ta ko ni Ala sɔnna a ma k'u bɛna na miniti 3 don a la maaw ka to k'u min o ka ɲi miniti 3 man diya ni ne ye n den o la ka taa cɛw ka celu la dun o ti jate ko o kɔni ko parce que ko funteni barika bɛna na bonya ye kosɛbɛ coupe d'Afrique Fala ye farafinna équipe tilancɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka maaw tɔgɔ dɔnna nka ko fasoba Maliba ko ale taw tɔgɔ bɛ dɔn sini Mali télévision soba la n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 20 journal ye an bɛ k'an yɛrɛ ɲininka o tuma na an bɛ mun de nɔfɛ de tɔw y'u ka lisi bɔ k'a dulon équipe minnu yɛrɛ ye minnu joueur yɛrɛ bɛ yen fɔlɔ yɛrɛ wa ko entraîneur kan ka normalement entraîneur kan k'i sigi de kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ a b'a ka lisi bɔ mɔgɔw b'a fɔ i ye nin ta mun na munna i ma karisa ta mun ye i ye nin kɛ munna i ma nin kɛ olu si tɛ ka kɛ nin sen ta la entraîneur bɛ lisi bɔ dɔrɔn ka taa kala Mali télévision soba la n t'a dɔn pourquoi télévision soba lisi bɔli defu résultat don wa o tɛ bɔ télé la 20h baki résultat tɛ bɔ télé la 20h n'a bɔra de kuma bɛ tila ka na fɔ aigle tagali coupe d'Afrique la mun bɛna n'o ye télévision na lisi dɔrɔn ni karisa de bɛna na ta o sera télé la bɔli la jaabi dɔ de bɛ ni diɲɛ bɛɛ minimali bɛɛ ni dulonnen don a la est ce que o fɛn don o fɛn tɛ o bon en tout cas a kɔni bɛ fɛn caman dogo o ye jɛya t'a ko la gɛlɛyaw bɛ sɔrɔ yen fana siganaw fana bɛ se ka kɛ yen walima o tigɛlen don an ka kunnafonidila la
an kunnafonidilaw la o tigɛlen don an na parce que normalement entraîneur kan ka na ɲɛŋɔ ye karisa ta kun jumɛn na kuma tɛ joueur caman bɛ bi olu tɔgɔ bɛ ka fɔ maaw caman tɔgɔ bɛ ka fɔ mɔgɔw kan ka dɔn ka fɔ u taara kun jumɛn na entraîneur kan k'i ɲɛfɔ nka n'o ma y'a la ko fo télé ayiwa fala ye denmisɛnnin minnu yɛrɛ bɔra Qatar u ko k'u mago b'an na u ko ten dɛ ko dɔ kɛra ye k'a y'olu jigi tigɛ Mali fédération na de ko mun ko k'u bɛna bi tilegan na an n'u bisimila u kɔni ko k'u bɛna na ko tɔnɔ Kasim an mago b'i la ko dɔ kɛra an na an bɛna f'i ɲɛna n'i bɛ se k'an bilasira ni min ye ngu kɔni ko ma ko tɔnɔ Kasim u y'an jigi tigɛ nin tɛ se ka kɛ foyi ye fala ni wariko tɛ n tɛ minnu fɛn ma di ninnu ma est-ce que so dir'u ma a ma fɔ ko so dir'u ma o ni wariko tɛ mun don bon n'u nana an b'u lamɛn n'a bɛ se ka ɲɛ cogo min ni sutura b'a ko la n'a bɛ se ka sutura ni sutura ko don walima n'an kan k'u bilasira cogo min an b'a kɛ ten nka an b'a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ fala ye hali bi u k'u ɲɛsin balontan in ma balontan de ka di maliyɛnw ye u k'u ɲɛsin a ma u kana to tancogo la k'a kɛ bolotɔfɛ kɔfɛ ko ye n'u m'a lajɛ fala ye n'i ye su ni seli bɔ yen est-ce que maliyɛn bɛ fɛn fɛn ka tɛmɛ balontan kan alabato yɛrɛ kɔfɛ bi est-ce que maliyɛn bɛ fɛn fɛn ka tɛmɛ armée ni balontan kan voilà mais ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ surtout jamana nafolo de bɛ ta ka don a la n'a tɛ ɲɛ a ye maa ɲini au moins maa minnu b'an dusu suma don o don an ka denmisɛnninw mana bɔ n'a ma fɔ ko mayo surunyana a fɔ ko mayo mana waati walima u taara ko k'u débrouiller ni sucette ye walima u taara ko denmisɛnninw ka wari dunna walima ko minisiri ko k'o ka wari di compte la ko o tɛ kɛ ko k'o falen ko n'o ma kɛ ko minisiri k'olu n'o tɛ baara kɛ u bɛ jamana ja tigɛ FIFA ko ta CAF ko ta a bɛɛ nkalon maaw bɛ bɔ cogo di ni maaw bɔra e tɛ ja yan dɔn ne ni maaw bɔra mala a tɛ fɛn dun min kɔfɛ a da bɛ kɛ o ye mais fala ye nin bɛɛ ye parce que an t'a ɲɛdɔn ni ɲɛmɔgɔw y'u ɲɛsin balontan ma don min an bɛ ɲɛ sɔrɔ a la o don musaka min bɛ ka don a don ka taa mais nin ka nɔgɔn ni fɛnw bɛ ka sigi sen kan lutte contre la corruption ko kuma bɛ ka fɔ o tuma fédération tɛ se ka corriger a n ko Mali jamana nafolo de bɛ don a kɔnɔ a kan ka lajɛ jamana droit k'a ka nafolo lajɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni kɔni an bɛ kuma dan yan parce que aw ka kow ma nɔgɔn farikolo ɲɛnajɛ ko n terikɛ anw dɔrɔn de fɛ yan Mali la minnu bɛ ballon tan olu de tɛ fɛn sɔrɔ minnu b'a baara ɲɛnabɔ a diriger la olu de ye waritigiw ye ni Mali tɛ maa ye yɔrɔ si ni Mali tɛ kɛlɛ bɛ kɛ fédération jɔyɔrɔ ko de nɔfɛ anw de fɛ yan hali bi aw dun ko ko fu don fu ni kɛlɛ o tɛ tiɲɛ ye dɛ salon sini ko u nalen ka bɔ Coupe d'Afrique la n k'u y'a wari tila u ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ ma t'u sigi k'a fɔ journaliste ɲɛna k'u y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ mun bɔra a la wari min kan ka bila jamana kɛsu kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a kan ka bila jamana kɛsu kɔnɔ jamana de bɛ wari bɔ ka don équipe la ala ka tile hɛrɛ caya ka sababu ɲuman kan ye i Keyita a k'an bɛn waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 n ko 98 17 36 45